عليك يا خير هادي والسلام مجادة والثناء صلوات عليك يا خير هادي والسلام مجادة والثناء كيف ترقى رقيك الأنبياء يا السماء مت ولد السماء صلوات عليك يا خير هادي والسلام مجادة والثناء. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله. مستمعين الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبالمو halsa amba ofo kasinga ofo tangani lilen ko fe masabayen fe kabo iblisa toroma iblisa mi kale ko fo aleka adama den belajilen fli alaka babulo ka kala ndam ne Allah taala to barka mai alidi hero sama bagay alidi toro nyon bagay anya yira la kuma dam ne ka fo femi la khadari amborika mamme ka kala nke ka korofo ka lasa oma o Abdoulaye Adam Traoré na lebele ko bare o belajilen fulin ko fen alislam ka fulikay no o yekishi ka fulikay no di assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. amina faslun damne alaka jenkon nala faslun lis-salati nurun azimun tashruqu bihi qulubul musallina aw tushriku bihi qulubul musallina wa la yanaluhu illa al-khashi'una فإذا أتيت إلى الصلاة ففرق قلبك من الدنيا وما فيها واشتغل بمراقبة مولاك الذي تصلي لوجهه واعتقد أن الصلاة خشوع وتواضع لله سبحانه بالقيام والركوع والسجود وإجلال وتعظيم له بالتكبير والتسبيح والذكر. فحافظ على صلاتك فإنها أعظم العبادات ولا تترك الشيطان يلعب بقلبك ويشغلك عن صلاتك حتى يتمس قلبك ويحرمك من لذة أنوار الصلاة. فعليك بدوام الخشوع فيها فإنها تنهى عن الفحشاء والمنكر بسبب الخشوع فيها فاستعن بالله إنه خير مستعان. أيوة amina korofo faslun ne franfasiyayi lis-salati nurun azimun noro badi besiliye noro di mu ode jayayi lis-salati nurun azimun noro badi besiliye tashruqu bihi qulubul musallina silbo dusukumbe jayani oye ku silbo dusukumbe yengene oye walma tushriku walma tashruku aflabe binya tashruku bihi qulubul musallina silbaw dusukumbe yengene uye wala yanaluhu ma shitu onoro insoro illa al-khashi'una fu alanyasriya baw ala ko qur'ana kono qad aflaha al-mu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un kumumunun kisira mumunu yeni rosro mumunu minum besran alanye ukasili konnala okmana kake brika wuleti mo be seli nyire be seli ya sanga sika sudu njama soro ay bana bato grafulem do be mbulo nanga tukata misilla yasa ko tete na amanya mi ko nakera oyi yasa mawo kana jana jalo ka fako misri dunga yenyi o kote mumso garsiga lendo ajinga kuma sunyana nanga tukata misilla yasa ndingunu wati sera ngaslama wule ukana note nentita misilo na foko itita misilla okumatina tika dingununa okumana o wati konnala ke nyesi misiri ma walsa mako ka foko misiri dungedo
kasoro irin ala cɛla la i bɛ seli kɛ dagabɔndala ye o kuma nɔrɔ min fɔra e tɛ se k'o sɔrɔ. Kana kɛ fana concours dɔ bɛ sen na, examen dɔ bɛ sen na, na n k'an cɛsiri ala ko fɛ, na ka to ka taa misiri la ka to ka dugawu ɲini silamɛw fɛ yaasa concours ko ye ka se ka sira sɔrɔ. Dɔw bɛ n'o ye sira sɔrɔ u bɛ se ka misiri bila ten, u bɛ seli yɛrɛ bila. O kuma na olu maa masinaw nɔrɔ min fɔra seli la olu t'o sɔrɔ dɛ. Lissolati nurun azimun, nɔrɔba de bɛ seli ye. Tashruku bihi qulubul musallina, selibaw dusukun bɛ yengi ni o nɔrɔ ye. Wala yanaluhu, maa t'o sɔrɔ illa al-khashi'una, fo ala ɲɛsiranyabagaw. Fa iza atayta ila solati, ni nana seli ma, fa farriq qalbaka, i k'i dusukun langolonya, mina dunya, ka bɔ diɲɛ ma, wa ma fiha, ani fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ. Dusukun ye minɛn de, ɲuman b'a kɔnɔ, juguman yɛrɛ b'a kɔnɔ. Kuma ni nana seli ma, i k'i dusukun langolonya ka bɔ diɲɛ ma ani diɲɛ kɔnɔ fɛnw. Washtagil, i k'i yɛrɛ sogo la, bi muraqabati mawlaka, ni ma kɔlɔsili k'i to seli la, i ka ala bato i komi ɲɛ bɛ ala la, i b'a fɔ ala de jɔn bɛ k'e filɛ, ne e ɲɛ tɛ ala la i ka don ko ala ɲɛ b'i la. Washtagil, i k'i yɛrɛ kɔlɔsi, i k'i yɛrɛ sogo la. Washtagil, i k'i yɛrɛ sogo la, bi muraqabati mawlaka, ni ma kɔlɔsili, ni ma muraqabali k'a kɔlɔsi. Allazi, ma min tusalli li wajhihi, ni bɛ seli o kama. O kuma na wa ataqid, i k'a danganiya, anna solata, ka fɔ seli, khushu'un, ala ɲɛsiranya do, wa tawadu'un, ani majigi, lillahi, Allahu ta'ala ye. Subhanahu, sanɛ bɛ ala ye, bil qiyami, ni jɔliw ye, wa ruku'i, ani kumirikuru minɛ, wa sujudi, ani tenturu, wa ijlalun, ani kɔrɔta, wa ta'azimun, ani bonya, lahu ala ye, bit takbiri, ni Allahu akbar fɔw ye, wa tasbihi, ani subhanallahi fɔw, wa zikri, ani ala kosmo. Ijlalu ani ta'azimu, ni fila bɛ kɔrɔ ka surun ɲɔgɔn na. Wa ijlalun, ani kɔrɔta, wa ta'azimun, ani bonya, lahu ala ye, bit takbiri, ni Allahu akbar fɔ ye, wa tasbihi, ani subhanallahi fɔ, wa zikri, ani ala kosma. Ijlalu ni ta'azimu a bɛɛ bɛ se ka kɛ kɔrɔ kelen yɛrɛ ye. Fahafiz ala solatika, fahafiz, i ka tangali kɛ, ala solatika, i ka seli kan, ka seli kɔlɔsi kosɛbɛ, seli ɲɛdɔn, i ka ɲɛdɔn k'a ɲɛɲini kosɛbɛ. Fa innaha, i ka dɔn seli, a'zamul ibadati, ale de ye bato la belebele, ba'da shahadatayni, kalimatu shahada fila kɔfɛ, la ilaha illallahu muhammadun rasulullahi, o kɔfɛ seli de ka bon n'a tɔ bɛɛ lajɛlen ye. Seli ka bon ka tɛmɛ sun kan, seli ka bon ka tɛmɛ jaga kan, seli ka bon ka tɛmɛ hiji kan. Kalimatu shahada kɔfɛ bato foyi tɛ mun bɛ seli sanfɛ. Fa hafiz, i ka tangali kɛ, ala solatika, i ka seli kan. Fa innaha, i ka dɔn seli, a'zamul ibadati, ale de ye bato la belebele ye. Ayiwa, wala tatruki shaytana, i kana shaytanɛ to yen, yal'abu bi qalbika, shaytanɛ ka tulonkɛ i dusukun na. Wa yashghaluka, k'e sogo la, an solatika, ka bɔ i ka seli ma, hatta yatmisa qalbaka, fo ka t'i dusukun tuse, k'i dusukun burugu ka tuse. Wa yahrimaka, k'i kumaniya, min lazzati anwari solati, ka bɔ seli nɔrɔ damu ma. Fa alayka bi dawamil khushu'i, a bɛ ka ni ala ɲɛsiranya dumi ye, fiha, seli kɔnɔ, ka sira ala ɲɛ, dusukun ka siran, farikolo ka yɛrɛ. Fa innaha, i ka dɔn seli, tanha, a bɛ maa bali, anil fahsha'i, ka bɔ tiɲɛnikow ma, wal munkari, ani fɛn kɔnɛw, bi sababil khushu'i, ni ala ɲɛsiranya sababu ye, fiha, seli kɔnɔ. Seli n'a kɛra komi a fɔra cogoya min na, seli fɔra cogo min na n'i y'a kɛ ten, tanha anil fahsha'i, a bɛ maa bali ka bɔ tiɲɛnikow ma, wal munkari, ani ko kɔnɛw. Ala yɛrɛ ko tɛ kuranɛ kɔnɔ, wa aqimi solata, inna solata tanha anil fahsha'i wal munkar. Wa aqimi solata, inna solata tanha anil fahsha'i wal munkar. Wa aqimi solata, i ka seli jɔ, inna solata, i ka dɔn seli, tanha, a bɛ maa bali, a bɛ maa fatani,
anil fahasha'i kabo ceni kuma wal munkari ani fen konin o kuma ni seli na kɛra kuma fara cogoya mina abi bali kabo ceni kuma abi bali kabo konko ma kuma ala yɛrɛ y'a fɔ cogoya mina ala tɛ kuma langolon fɔ. as-salatu alamul iman seli ye limaniya tamasiyɛn de wa dalilul islam silamɛya daliluya de fana ye o ye. ni yɔrɔ si tɛ maa si ye silamɛya kɔnɔ maa min ye seli bila n'i ma sɔn ka seli i banna seli ma i dun bɛ jaga bɔ ala mago t'i ka jaga la dɛ. e tɛ seli i banna seli ma i bɛ sun ala mago t'i ka sun na dɛ. e tɛ seli k'e bɛ hiji ala mago t'i ka hiji la dɛ. as-salatu imadu din seli ye silamɛ diinɛ gulonman de ye. a bɛ komi kunkolo bɛ farikolo la cogoya min na ni kunkolo bɔra farikolo la o y'a bannen ye. a b'i n'a fɔ n'i ye sa kunkolo tigɛ ka bɔ a la tɔmɔtɔ finikolo ye. wa kiyama jɔ don maa bɛ taa sɛgɛsɛgɛ fɛn fɔlɔfɔlɔ min na o de ye seli ye o de y'i ka passeport ye. i ye avion ta k'i bɛ taa Makan aw jiginna i ka passeport ma ye hiji ma bɔ dɛ i bɛ segin de. ni passeport de yɛrɛ i bolo tɔw bɛ sɔrɔ ka sɛgɛsɛgɛ nka passeport t'e bolo mun de bɛ lajɛ bilen i bɛ retourner i bɔyɔrɔ la tuguni. kiyama jɔ don n'i ka seli lajɛra ko o man ɲi n'i tun hijira o tɛ lajɛ bilen i sunna o tɛ lajɛ bilen i ye jaga bɔ o tɛ lajɛ bilen i ka foyi tɛ lajɛ bilen ni seli tɛ yen dɔrɔn foyi tɛ yen. o kuma o kɛko ɲuman an k'an jija k'o dɔn dɛ. n'i y'a ye adamaden dusukun yɛrɛ bɛ magaya ka siran ala ɲɛ o ka sɔrɔ seli bɛ kɛ fɔra cogoya min na i b'a kɛ o kɛcogo la. nka ni e ye seli kɛ birika wuli ye hinɛ kisɛ kelen a tɛ don i dusukun na. n'i y'a ye mɔgɔw b'a mɛn ni gɛlɛyaba kɛ muso la walima muso min bɛ ni gɛlɛyaba kɛ cɛ la n'i y'a sɛgɛsɛgɛ a mago tɛ seli la fiyewu en tant que i bɛ ka seli ko kuma a fɔra cogoya min na dusukun bɛ hinɛ dusukun bɛ makari. ni gɛlɛya dɔ bɛ yen nɔ i tɛ sɔn k'o k'i muso la ni gɛlɛya dɔ bɛ yen i fana tɛ sɔn k'o k'i cɛ la. nka ne ye dusukun jalen don i tɛ seli de k'a kɛcogo la i tɛ ala ko de k'a kɛcogo la mɔgɔw bɛ ala ko minɛ a kɛcogo la dusukun bɛ hinɛ dusukun bɛ makari. nka ni dusukun tɛ hinɛ dusukun tɛ makari yɛrɛ kɔni bato min bɛ kɛ a tɛ nafa ɲa. o kuma an ka hakili to nin yɔrɔ ninnu na seli bɛ fɔ cogoya min na an k'an jija an ka kɛcogo ɲɛɲini k'a dɔn i bɛ damu sɔrɔ i ka seli kɔnɔ. seli ka se ka maa bali ka bɔ wale kɛcɛjugu ma dulɔmi janaya ŋanamu n'i b'a kɛ ka ɲa dugawu min bɛ kɛ seli kɔnɔ olu bɛ minɛ wa i b'a bɛɛ lajɛlen dabila. nka en tant que e tɛ seli k'a kɛcogo la maaw b'a kɛ n'an yɛrɛ k'a kɛ ten jango se ka sudon jama sɔrɔ jango maaw ka se k'an fara silamɛw kan jango ni n sara ɲugun kana kɛ n su la ka seli kɛ o kɛcogo la i tɛ damu sɔrɔ i ka bato la dɛ. o kuma na ko fa ale ka bi dawamil khushu'i a b'i ma ni ala ɲɛsinnaya dumi ye fiha seli kɔnɔ fa innaha i ka dɔn seli tanha a bɛ maa bali anil fahsha'i ka bɔ tiɲɛnikow ma wal munkari ani fɛn kɔnenw bisababil khushu'i ni ala ɲɛsinnaya sababu ye fiha seli kɔnɔ. fasta'in billahi i ka dɛmɛ ɲini ala fɛ ala ka se k'i dɛmɛ bato in kɛcogo ɲuman na. innahu i ka dɔn ala khayru musta'anin dɛmɛ ɲinibaw la hɛrɛman don ka dɛmɛ ɲini ala fɛ ala ka se k'i dɛmɛ. la hawla wala quwwata illa billahi i ka dɛmɛ ɲini ala fɛ ala k'i dɛmɛ. se tɛ jɔn ye ka ala ko ta dabila fanga tɛ jɔn na ka ala bato ala de bɛ ɲɛ a ka jɔn ma k'i bɔ ale tɛnɛma ko baara la ale bɛ se ka ɲɛ jɔn ma ka fanga di min ka se ka ala bato. ma an ka ala deli ala ka an dɛmɛ a bato cogo ɲuman na. o fasulu o banna n bɛ segin fasulu in ka teliya la. fasulun nin ye faranfasiya ye lissolati nurun azimun nɔrɔba de bɛ seli ye tashuruku bihi qulubul musallina selibaw dusukun bɛ yengen ni o ye wala yanaluhu maa si t'o nɔrɔ in sɔrɔ illa al khashi'una fo ala ɲɛsiranyabaw. fa iza ataita ila solati ni nana seli ma fa farriq qalbaka i k'i dusukun langolonya bata dusukun ye minɛn de ye ɲuman b'a kɔnɔ juguman b'a kɔnɔ diɲɛ kanu b'a la lahara kanu b'a la. o kuma fa farriq qalbaka i k'i dusukun langolonya mina duniya ka bɔ diɲɛ na wa ma fiha ani fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ. washtagil i k'i yɛrɛ sogo la bi muraqabati maulaka ni ma kɔlɔsili ye alladhi ma min tusalli li wajhihi ni bɛ seli o ɲɛda ɲininin kama tusalli li wajhihi ni bɛ seli o kama. wa ataqid i k'a danganiya i ka da la anna solata k'a fɔ seli khushu'un ala ɲɛsiranya don wa tawadu'un majugun don lillahi allahu ta'ala ye subhanahu sanɛ bɛ ala ye
bil qiyami ni joluye war ruku'i ani ruku'u ne kumuri kurumene was sujudi ani sujudu no oyitinturiye wa ijlalun ani korota wa ta'azimun ani bonya lahu alai bit takbiri ni kibaru fowye wa tasbihi ani subhanallahi fow wa zikri an ala kusmon fa hafiz ika tangalike ala salatika ika silika fa innaha ikado sili a'zamul ibadati alidi batula bilibili silika bo hiji akabo shuni aywa akabo jahay kalimatu shahada kofe wala tatruki shaytana ikana shaytana toyi yal'abu biqalbika shaytana katlongi dusukuna wa yashghaluka ki sugula an salatika kabika silima hatta yatmisa qalbaka faqati dusukun tusi wa yahrimaka ki kumaniya min lazzati anwari salati kabo silin noro damuma fa alayka bidawamil khushu'i abi imani alayasriya dumi fi hasili kono fa innaha ikado sili tanha abi mabali anil fahsha'i kabo chenkuma wal munkari an fenkonu bi sababil khushu'i alayasriya sababuye aywa fiha sili kono fasta'in ikadde menyini billahi ni alaki deme alakan bedeme innahu ikado ala khairu musta'anin deme ni bawla hiramandu wa faslu bana aywa amna se faslu kura warama hal samel khadar kitabu dika mamme kala silin kawma oy abdullah adam traoré nale bi ko bare radio jeka fola faslun lis salati al mafrudati sab'atu ahwalin murattabatin tuadda alaiha arba'atun minha ala al-wujubi wa thalathatun ala al-istihbabi fallati ala al-wujubi awwaluha al-qiyamu bighayri istinadin thumma al-qiyamu bistinadin thumma al-julusu bighayri istinadin ثم الجلوس باستناد فالترتيب بين هذه الأربعة على الوجوب إذا قدر على حالة منها وصلى بحالة دونها بطلت صلاته والثلاثة التي على الاستحباب هي أن يصلي العاجز على هذه الثلاثة المذكورة على جنبه الأيمن ثم على الأيسر ثم على ظهره فإن خالف في ثلاثة لم تبطل صلاته والاستناد الذي تبطل به صلاة القادر على تركه هو الذي يسكت بسقوطه وإن كان لا يسكت بسقوطه فهو مكروه وأما النافلة فيجوز للقادر على القيام أن يصليها جالسا وله نصف أجر القائم ويجوز أن يدخلها جالسا ويقوم بعد ذلك إلا أن يدخلها قائما ويجلس بعد ذلك إلا أن يدخلها بنية القيام فيها فيمتنع جلوسه بعد ذلك. أيوة أمنا أقرف بمنغانا فصل أكون يفنفسياي للصلاة المفروضة سبعة أحوال تشغو يقولون فلادي بكنا سلي فرداو موني سلي مني فرداوي سوما وي فرداي سلي فنا وي فرداي لانسرا وي فرداي فطري وي فرداي سافو وي فرداي سوما دا سلي فنا سلي لانسرا سلي فطري سلي سافو سلي ni seli duru apon me ko fardaw fefe makeni fole beto ko naflo kuma seli kechugo o yikijo kaseli ni tize kijo sigibena ibni sigi ni tisula ibni da ya madakira ni seli adama de imana kechugo nasu i hakli kon be imangane idale nugo hakli kon be selti binga buika meni hakli kon te sel bisaka binga buika kuma sel ke chugo bisaka yelema ni bana sababu do be kono de men gelen bala tse ka jo jolbe gele yama ewa do rebe no na willa ka jo abe nyena mini wolma do operelindo atse ka jo ka seli
onu o cogoyaw a bɛna olu de ɲɛfɔ sisan o kan ka kɛ cogo di. faslun nin ye fanafasiya ye lissolatil mafrudati sab'atu ahwalin cogoya 7 de bɛ ka na seli fardamaw ye murattabatin min dadalen ni ɲɔgɔn kan tuadda aleha seli bɛ di o kan. lissolatil mafrudati sab'atu ahwalin cogoya 7 de bɛ ka na seli fardamaw ye murattabatin min dadalen ni ɲɔgɔn kan tuadda aleha seli bɛ di o kan. arba'atun nanin bɛ minha ka bɔ o 7 la alal wujubi o bɛ wajibiya kan wa thalathatun saba alal istihbabi o bɛ mustahabiya kan. saba ni naani o ye 7 ye a ko 7 do ko naani o ye jakoya ye saba o ye mustahabu o kanuyalen do donc mun ye wajibi a b'o fɔ mun fana ye mustahabu a bɛ tila k'o fana fɔ. fallati alal wujubi naani min no bɛ wajibiya kan fallati alal wujubi naani min bɛ wajibiya kan ni o ye wajibi ye jagoya fa ka kete n'a ma kete seli ma ɲa. awaluha a fɔlɔ alqiyamu k'i jɔ bighayri istinadin ka sɔrɔ i m'i sɛmɛ fɛn na k'i jɔ i kolo la i m'i sɛmɛ fɛn na o ye jagoya ye. bon ni dɛsɛra o la i tɛ se ka jɔ i kolo la ka seli i bɛ mun kɛ. summa o kɔfɛ n'i tɛ se ka jɔ i kolo la alqiyamu bistinadin o ye ka i jɔ k'i sɛmɛ fɛn na k'i sɛmɛ kogo la walima k'i sɛmɛ yiri la walima mɔgɔ yɛrɛ k'i minɛ k'i sɛmɛ o la ka seli. ayiwa bon n'i tɛ se ka jɔ i kolo la ka seli ayiwa i kan k'i sɛmɛ ka seli kogo la walima yiri la walima mɔgɔ dɔ la. n'i tɛ se o la dun summal julusu o kɔfɛ i b'i sigi ka sɔrɔ i m'i sɛmɛ fɛn na bighayri istinadin ka sɔrɔ i m'i sɛmɛ fɛn na. ayiwa ne y'a sɔrɔ e tɛ se ka jɔ ka seli i tɛ se ka sɛmɛ fɛn na i tɛ se ka sigi fana i kala la ka sɔrɔ i m'i sɛmɛ o tuma mun na o kɔfɛ summal julusu o kɔfɛ k'i sigi bistinadin k'i sɛmɛ fɛn na. fa tartibu bayna hadhihi al-arba ka ni naani dada ɲɔgɔn kan fa tartibu dada ɲɔgɔn kan bayna hadhihi al-arba'ati ni naani fɔlen ni ɲɔgɔn cɛ alal wujubi o bɛ wajibiya kan. iza qadara ala halatin n'a sera cogoya dɔ la minha ka bɔ nin cogoya fɔlen in na wa salla ale dun selila bi halatin ni cogoya wɛrɛ ye dunaha mun b'o jukɔrɔ batalati salatuhu a ka seli tiɲɛna. a fɔra sisan i k'i jɔ ka sɔrɔ i m'i sɛmɛ fɛn na. e bɛ se k'i jɔ i kolo la k'i jɔ i kala la i ma sɛmɛ fɛn na n'i y'i sɛmɛ fɛn na o tuma i ka seli tiɲɛna. i bɛ se k'i jɔ i kolo la ka sɔrɔ i m'i sɛmɛ foyi la i tɛ bin e dun bɛ se la e y'o to yen nɔ k'i pan o kunna k'i jɔ k'i sɛmɛ fɛn na o tuma i ka seli tiɲɛna. ayiwa barisa mun b'o duguma sisan o de ye k'i sɛmɛ. ayiwa n'an bɔr'o la n'i tɛ se k'i jɔ i kolo la ka seli i tɛ se k'i sɛmɛ fana mun de bɛ ɲini sisan i b'i sigi ka seli ka sɔrɔ i m'i sɛmɛ. bon n'a y'a sɔrɔ i tɛ se k'i sigi fana f'i ka sɛmɛ fɛn na o tuma na n'i tɛ se k'i sigi f'i ka sɛmɛ fɛn na i b'i sigi fɛn na ka sɔrɔ ka seli. nka ne bɛ se k'i sigi ten ka seli ka sɔrɔ i m'i sɛmɛ fɛn na e sina k'o to k'i sɛmɛ fɛn na o tuma n'i ye seli min kɛ o cogo la o seli tiɲɛna. o tuma ka nin naani dada ɲɔgɔn kan o ye wajibi de ye k'i jɔ i kala la ka seli. n'i tɛ se o la i b'i sɛmɛ fɛn dɔ la ka seli i jɔlen. n'i tɛ se o la i b'i sigi ka sɔrɔ i m'i sɛmɛ. n'i tɛ se k'i sigi fana n'i tɛ se k'i sigi i kolo la donc i b'i sigi k'i sɛmɛ fɛn na donc ka ninnu dada ɲɔgɔn kan nin ye wajibi de ye. n bɛ segin fasulu in kan tuguni. fasulu nin ye fanafasiya ye lissolatil mafrudati sab'atu ahwalin cogoya 7 de bɛ ka na seli fardamaw ye murattabatin mun dadalen don ɲɔgɔn kan tuadda aleha seli bɛ di o kan. arba'atun naani bɛ minha ka bɔ o 7 in na alal wujubi o bɛ wajibiya kan wa thalathatun saba alal istihbabi o bɛ mustahabiya kan. fallati naani min alal wujubi ne bɛ wajibiya kan awaluha a fɔlɔ alqiyamu o ye k'i jɔ bighayri istinadin ka sɔrɔ i m'i sɛmɛ fɛn na. a filanan summal qiyamu o kɔfɛ k'i jɔ bistinadin k'i sɛmɛ fɛn na. a sabanan summal julusu o kɔfɛ k'i sigi bighayri istinadin ka sɔrɔ i m'i sɛmɛ fɛn na. a naaninan summal julusu o kɔfɛ k'i sigi bistinadin k'i sɛmɛ fɛn na. fa tartibu dada ɲɔgɔn kan ordre dada ɲɔgɔn kan
bayna hadhihi al-arba'ati nan folini nyogonche ala al-wujubi o be wajibiyaka iza qadara ala halatin na lisira chugoya doka min haka bon chugoya folina wa salla alidun silla bi halatin chugoya yi duna hambu jukoro batalati salatuhu akasil chena itabu dedo ni disra itabu dola ibn dola ni sira dola ibn dola ngek misini itabu ina ayo tuenga na odu malala okuma ikasil be chen o inani mumbe wajibiyaka wa thalathati sabah allati sabami ala al-istihbabi no be mustahabiyaka no okanendo aywa hiya an yusalli al-ajizu odi desabaka kasili ala hadhihi thalathati ni sabainka al-mazkurati muminafo aywa ofule jumai ala janbihi al-aymani iki dai kinimbulu kreka ikiniya kreka kasili kuma shube bila kaburu kono chuguyamina aywa nima summa ala al-aysar ukofe numan fekre waya fulana summa ukofe ala zaharihi akoka okuma fa in khalafa na yafungo nyake fi thalathati nisaba fulina lam tabtul salatuhu akasili machie sisa kigi dai kini fekre ka kasili ukofe numan fekre ukofe ikide ko kasili aywa hal na yasro ibsiki dai kini fekre ka niyo tui ka ide numan fekre ka ikasili kai ibsiki de ikini fekre ka ibsiki de numan fekre ka iyo beto ino kasingi danki kasingi ida ikoka ibisi inflation koroma ki de koka kasili obako uchiku yala okuma niye fongo yake ni sabani nyogonche ikasili machie ningo ni visa wala ni mumana kwa irama nta mwinka nindo iki ide kini fekre ka no men no yema iki de numan fekre ka no era man no yema iki de koka kasili nga na so ibisiki de kini ga ibisiki de numanka niyo beto no ki de koka kasili ikasili kai okuma nibi ida kini fekre ka anya fo ola ibi de kini fekere ko kumi shuwe bla kaburu kono chugamna ibi nyashinte chugala numa fekere fana ni tizeka o no man ngayema ibi de numa fekere ka no re man ngame ibi da aywa ki ngulushi tlebife ki sensin koronfe idali ikoka ibi kasili bela jelinge ngano la sisa ni bi silike ola o be kene hakilina barade anya fo silti binga bo mo kan fiu madama ni bi hakilika ni sira ga seldita be seldita ni masiga seldita be tayamake ni retse ga seldita be ngani asiri kam go be seldita ila ol me kam go ga tayamake la ni banasira au niveau la ngani hakili be no o bebe ken hakili la barade ni selifana sela nafiri ne ko selifana sela seldita ila wal ma tayamake la ni yeli kamake Allahu akbar ibn al-fatiha kalanga fure suram be dawka ibu dawka idali ko ke be fo Allahu akbar ka kumi kumure kurumina nendo fembe fo kumure kurumina ni ibulu fo سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم نيو سباكي بسمي الله لمن حمده اللهم ربنا ولك الحمد وبكم يكرت لك بولا بكم من 30 تقول الله اكبر سبحان ربي الاعلى سبحان ربي الاعلى سبحان ربي سين سبا يقول لك الله اكبر ويسجد فلان نيونشي كتلقى بي تنتو تقول الله اكبر ابيك حكينا بارد فكاتي تلا نتهيا فنا يرسنا وچوا كلين دو بكم يبا بغن حكينا بارد ni kuni bi haklika selti bi ka boy ma chugo shila o yo chugo yayi mesigo ronin kan tukuni wa thalathati sabah allati sabami ala al-istihbab no be mustahab yaka hiya an yusalli al-ajiz ode de sabaka seli ala hadhihi thalathati min sabainka al-mazkurati mu'minafo ala janbihi al-ayman akini fakire summa kofe ala al-aysar numa fakire summa kofe ala zuharihi akasel akoka fa in khalafa fi thalathati na yafunyo wake ni sabani nyogonche lam tabtul salatuhu akasel machi aywa oyo uchigo ya na sire bisiki isili ikinef ekreka iyo tuenga sili numa fekreka sili machi ibisika sili inuma fekreka iyo tuenki dai kokanga sili machi kad ninu sabada da nyogonko we mustahabude anya nani folo mi fo ode jako ya ngani sabai ote jako ya ondiko fa in khalafa fi thalathati na yafunyo yake ni sabaina lam tabtul salatuhu silmachi تحسبون العلا به له قلدت عن الجوم الجوزاء صلوات عليك يا
يا خير هادي وسلام مجادة والثناء ومهيئا كالشمس منك مضيء أسفراد عنه ليلة غارة صلوات عليك يا خير هادي وسلام مجادة والثناء ليلة الموت والثلاثة صباح التي سبمي على الاستحباب نبي مستحب ياك هي أن يصلي العاجز ودين دسباك سلي على هذه الثلاثة نسبينك المذكورة من فرا مؤمنفو على جنبه الأيمن أكين فكرك ثم أكفي على الأيسر نما فكرك ثم أكفي على ظهره أكوكا فإن خالف نايف ونيك في ثلاثة نسب فلينا لم تبطل صلاته أكسل ماتشين والاستناد السمني من فرح الذي أدي فني تبطل به صلاة القادر نسبة كسل بتشين على تركه التوليكا هو الذي أدي فني يسكت نالبي بسكوته نسمن فنكا بني هو الذي أدي فنسا كل مغوي يسكت نالبي بسكوته نسمن فنكا بني اسمن نفهمنا نو بنا إيربي أيوة وإن كان نادون كراه لا يسكت كاتبي بسكوتي نسمن فنغا بني فهو مكروه أو مكروه لي غاني سمن فين بنا إيربي أكمن كاسل بيتشين غانا يسر اسمن ندو نافور لك أبو إكرو إبتوي كلالا أكمن إكي سمن أو مكروه وأما النافلة أما النافلة فيجوز أبدغا للقادر سبغي على القيام جوليكا أن يصليها أكن نافلة سلي جالسا أي سيبغي أيوة هل ناس يبسكي جو كسلي نافلا نا كده يبسكي سكي كسلي غني سكي كسلي ولا هو نصف أجل القائم جبارة براجي كلانشة ودي بديما ناس يكون غانا كمسرو بدرو بديما ويجوز أبد غيره أن يدخلها أكاد النافلة جالسا أي سكي بغي كان نافلة دمني نسكي ويقوم بعد ذلك كولي أكفي ويربدغا na ijaba da menen joli ka tlaka labane sikili illa an yadkhulaha funa dunna naflaina qa'iman ay job illa an yadkhula funa dunna naflaina qa'iman ay job gai wayajita kisiki ba'da zalika kofe aywa illa an yadkhulaha funa dunna naflain dila biniyati alqiyam ni joli nganyadi ira dunna joli nganyadi fiha nafla kono fayamtani ujulusuhu akasiki be kumania ba'da zalika kofe faslu bana mesike faslu ngantuguni faslun ni fanafasiyai للصلاة المفروضة سبعة أحوال لحلاولون فلاد بي سيلي فردو دي سومدا سيلي فنا لانسرا فيتري سافو مرتبة من دادلين يوم ترتيبولا تؤدى عليها سيلي بدي أوكا أربعة نانمبه منها كبو يقولون فلاينا على الوجوب وبواجب ياكا وثلاثة سبا على الاستحباب وبمستحب ياكا وكان يالندو فالتي على الوجوب وبواجب ياكا أولها وفلو القيام كيجو بغير استناد كسر إمي سمي ثم أكفي القيام كيجو باستناد نسمني ويفلاي ثم كفي الجلوس كيسي بغير استناد كسر مكان سمني ويسباي ثم كفى الجلوس ويسجلي باستناد نسمني فالترتيب دادا نيغونكا بين هذه الأربعة ننان فولي نيغونجي على الوجوب وبواجب ياكا إذا قدر على حالة ناسرة تشغويا دوكا منها كبفولينا وصلى على سلا بحالة نشغويا وري دونها مبوجوكرو بطلت صلاته أكسل تشينا فصلون يفرنفاسياي للصلاة المفروضة سبعة أحوال جوجو يقولون بلاد بيكنا سيل فرد موني مرتبة من دادل نيغونكا تؤدى عليها سيل بدي أوكا أربعة نانمبه منها كبو فولينا على الوجوب وبواجب ياكا وثلاثة سبع على الاستحباب وبمستحب ياكا وكان يالندو فالتي على الوجوب وبواجب ياكا نو يجاكو ياي أولها أفولو القيام ويجولي بغير استناد كسر مكان سمنيه ثم القيام وكف جولي باستناد نسمنيه ثم الجلوس وكف سجي
بغير استناد كسر مكان السمنية ثم الجلوس كف سجلي باستناد السمنية فالترتيب دادا نيغونكا بين هذه الأربعة ننان فولي نيغونشي على الوجوب وبواجب ياكا إذا قدر الناصرة على حالة لحالياكا منها كبفولينا وصلى على سلا بحالة ننشغو يوري دون هامون بأجكرو بطلت صلاته أكسل جينا. والثلاثة الصباح التي سبامي على الاستحباب نوب مستحب ياكا هي أن يصلي العاجز ودي دسبغ كسلي على هذه الثلاثة نسبينك المذكورة ممن أفو على جنبه الأيمن كني فكره كسلوكا ثم كفي على الأيسر نما فكره ثم كفي على ظهره أكسلا كوكا كانون تكتو نيونا وي مستحب دي وتواجبيه فإن خالف في الثلاثة نيفون يوانك نسبينا لم تبطل صلاته أكسل ماتين. أيوة. والاستناد السمني الذي سمني مي تبطل به صلاة القادر نسبة كسل بيتين نؤيه على تركه التوليكا هو الذي أدي مغي يسكت نالبي بي بسكوته نسمني فنك بيني وإن كان نالكرا لا يسكت كالتبي بسكوته نسمن فنغ بيني فهو مكروه أكونندو. وأما النافلة ما النافلة كوني نافلة سلي فيجوز للقادر أبدغا سيبغي مامي بسي على القيام جوليكا جولي فنغ بلا أبدغا أن يصلي هيك النافلة سلي جالسا يسكي بغي وله نصف أجر القائم جبغا بلاجي كلانجي أودي باي أودي بداما ni jobaga kanga kemesoro alebe bidurusoro ويجوز بيد غيره أن يدخلها أكاد النافلة جالسا أيسكي بغي ويكما كولي بعد ذلك أكفه إلا أن يدخلها فنا دون النافلة ينغنو أن وله باي فنا أن يدخل أكاد النافلة قائما أيسكي بغي أي جو بغي ويجلس كيسكي بعد ذلك أكفه إلا أن يدخلها فنا دون النافلة يندلا أيوة بنية القيام نجولين ياي فيها النافلة ينغنو فيمتنع جلوسه أكاسكي وبكمانيا من فصلين أبانا من أكلتو فصلين كسبة كسبة أدبو كندي فين بفول لخدري ريكا أنغاسيكا أفاميا وارسيبا سرو واتي دريبي لخدري كلا واتي منا واسري مكوبي أكورو غوانساندلا فيمي مسلا يوري إبا سرو يحكلي جولنتو أوفي وكمانا فصلين يفرنفاسياي للصلاة المفروضة 7 أحوال لها لاولون في الأدبة كنا سيلي فرد موني مرتبة من دادل نيونغا تؤدى عليها سيلي بدي أوكا تؤدى عليها سيلي بدي أوكا 4 نانب منها كبو فولينا على الوجوب وبواجب ياكا و3 7 على الاستحباب وبمستحب ياكا فالتي على الوجوب من بواجب ياكا أولها أفولو القيام ويجولي بغير استناد كسر مكان السمنية ثم القيام وكف جولي باستناد السمنية ثم الجلوس وكف سجي بغير استناد كسر مكان السمنية ثم الجلوس وكف سجلي باستناد السمنية فالترتيب دادا نيونكا بين هذه الأربعة نان فولين نيونشي على الوجوب وبواجب ياكا إذا قدر ناصر على حالة نشغو ياكا منها كبون فولينا وصلى على سلا بحالة نشغو يوري دونها مبوجكرو بطلت صلاته أكسل تشينا. والثلاثة الصباح التي سبامي على الاستحباب نبي مستحب ياكا والثلاثة الصباح التي سبامي على الاستحباب نبي مستحب ياكا هي أن يصلي العاجز ودي دسباك سلي على هذه الثلاثة نسبينك المذكورة مؤمنة فو على جنبه الأيمن أكني فكره ثم كفى على الأيسر نما فكره ثم كفى على ظهره أكسلا كوكا فإن خالف في ثلاثة نيفون يوكن سبينا لم تبطل صلاته أكسل ماتين كأكسل تشين. والاستناد السمني الذي سمني تبطل به صلاة القادر نسبة كسل بتشين أوي على تركه أتوليكا هو الذي أدي مغي يسكت نالبي بسكوته نسمن فنك بيني وإن كان نالكرا لا يسكت كاتبي بسكوته نسمن فنك بيني فهو مكروه أي مكروه.
وأما النافلة أما النافلة فيجوز أبدغ للقادر سبغي على القيام جوليك أن يصليها أكن نافلة سلي جالسا أيسك بغي وله نصف عجر القائم جبغك برجي كلانشي أدباي ويجوز أبدغ أن يدخلها كدو النافلة لا جالسا أيسك بغي ويقوم كولي بعد ذلك أكفي أو يدخلها والما كدو النافلة يرلا قائما أي جبغي ويجلس كيسكي بعد ذلك وكفي إلا أن يدخلها فندون النافلين بنية القيام نجولي أغنياي فيها النافلة كنو فيمتنع جلوسه أكاسكي بكمانيا بعد ذلك وكفي وأما النافلة أما النافلة فيجوز أبدغ للقادر سبغي على القيام جوليك أن يصليها أكا نافلة سلي جالسا أيسكي بغي وله نصف عجر القائم جبغك برجي كلانشي أدباي ويجوز بالغير أن يدخلها أكد النافلة لا جالسا أيسك بغي ويقوم كولي بعد ذلك أكفي أو يدخلها والما كد النافلة يرلا قائما أي جبغي ويجلس كيسكي بعد ذلك أكفي وبلا جريمينيا كادمنا جولا كالابان سكيلا والما كادمنا سكيلا كالابان جولا إلا أن يدخلها فنادون النافلة كنودي بنية القيام نجولي دنغانياي فيها النافلين فيمتنع جلوسه أكاسكي بكمانيا بعد ذلك أكفي وأفصل باني أما يني مسين في فتن على كان سبب بهم متى ولد السماء صلوات عليك يا خير هادي وسلام مجادات وثناء لم يساويك في علاك وقد حال السنن منك دون وثناء صلوات عليك يا خير هادي وسلام مجادات وثناء أنت مصباح كل بشر فما تضر إلا أن ضوئك الأضواء صلوات عليك يا خير هادي وسلام مجادات وثناء إنما مثل صفاتك للناس كما مثل نجوم الماء صلوات عليك. أيوة فصل. يجب قضاء ما في ذمة من الصلوات ولا يحل التفريط فيها. يجب قضاء ما في ذمة من الصلوات ولا يحل التفريط فيها. ومن صلى كل يوم 5 أيام فليس بمفرط ويقضيها على نحو ما فاتته. إن كانت حضرية قضاها حضرية وإن كانت سفرية قضاها سفرية سواء كان حين القضاء في حضر أو سفر. والترتيب بين الحاضرتين وبين يسير الفوائت مع الحاضرة واجب مع الذكر. واليسير 4 صلوات فأدنى ومن كانت عليه 4 صلوات فأقل صلاها قبل الحاضرة ولو خرج وقتها. ويجوز القضاء في كل وقت ولا يتنفل من عليه القضاء ولا يصلي الضحى ولا قيام رمضان ولا يجوز له إلا الشفع والوتر والفجر والعيدان والخسوف والاستسقاء. ويجوز لمن عليهم القضاء أن يصلوا جماعة إذا استوت صلاتهم. ومن نسي عدد ما عليه من القضاء صلى عددا لا يبقى معه شك. ومن نسي عدد ما عليه من القضاء صلى عددا لا يبقى معه شك. أيوة فصل.
ako ni ye faranfasiya ye yajibu qada'u ma fen juru sira bɛ wajibiya fi zimmati fen bɛ kana mina salawati ka bɔ seliw la seli juru n'a bɛ maa kana jagoya i b'a juru sara an y'a fɔ ka tɛmɛ maa bɛ taa sɛgɛsɛgɛ fɛn fɔlɔfɔlɔ min na kiyama jɔ don o de ye seli ye n'i ka seliw sɔrɔla o dafalen don seliw kɛra a kɛcogo la baara tɔw bɛ sɔrɔ ka mafilɛ o kuma ni seli juru bɛ maa la jagoya i b'a sara ni m'a sara kiyama jɔ don kiri bɛ ni ala cɛ dɛ sabu ale de y'i ka passeport ye seli juru bɛ maa sɔrɔ sira caman fɛ maa min i tun bɛ denmisɛnniya la e nana balikuya in kɔfɛ kuma dɔ la i bɛ seli kuma dɔ la i tɛ seli ni saya kɛra waati min na i bɛ cɛsiri seli fɛ o waati la o tile 3 tile 7 mana tɛmɛ i bɛ ɲinɛ tuguni ni saya wɛrɛ kɛra i b'a fɔ n'i y'a daminɛ ni zɛna n t'a dabila bilen n'a mɛnna tuguni i bɛ tila ka ni saya wɛrɛ famana ka kɛ i bɛ seli bila tuguni ni saya wɛrɛ kɛra jigitigɛ saya dɔ kɛra i bɛ siran i bɛ gɛrɛ misiri la i bɛ seli kɛ normal la ayiwa n'a mɛnna ka mɛn tuguni i bɛ tila k'a dabila tuguni n'o y'a sɔrɔ i balikuyalen don wa i bɛ dabilali min fɛn kɛ i bɛ to k'a tigɛli min kɛ a bɛɛ juru de b'i kan na balikuya kɔfɛ n'i m'a juru sara a dɔnni kɔfɛ wa kiyama jɔ don i tɛ sira tɛ tigɛ dɛ o de bɛ lajɛ k'a fɔ ne tun t'a dɔn ne tun t'a dɔn o t'a la dɛ wajibi de i b'a ɲɛɲini o nafolo sɔrɔ sisan k'e bɛna taa Dubaï walima e bɛna taa Chine e tɛ se k'i avion ta ka taa ten o maa minnu delila ka taa Dubaï maa minnu delila ka Chine kɛ maa minnu delila ka nin kɛ n delila ka nin kɛ i bɛ gɛrɛ olu de la k'olu ɲininka nin ne ka voyage ko fɔlɔ ma deli ka taa voyage la fɔlɔ i bɛ taa commerçant fɛ fɛn min bɛ marché i b'olu ɲininkali kɛ ala ko la e m'o ɲɛɲini k'a fɔ ko ne tun t'a dɔn ko ne tɛ fɛn min dɔn ko ala t'i minɛ o ma i tɛ fɛn min dɔn ala t'i minɛ mais i kan k'a ɲɛɲini k'a dɔn de karamɔgɔ bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ o kuma juru sarali ye wajibi ye i kan jagoya صلاة والثناء صلوات عليك يا خير هادي وسلام مهجدة والثناء لم تزل في ضمائر الكون تختار لك الأمهات والآباء صلوات عليك يا خير هادي وسلام hal same seli juru sara in kumaw de kan an ko fasirun ni fanafase yajibu qada'u ma fen juru sara bɛ wajibiya fi zimmati fen bɛ maa kana mina salawati ka bɔ seliw la wala yahillu tafritu farati tɛ daga fiha o la dɛ ni faratira a la ko farati tɛ daga a la dɛ o kuma na an y'a fɔ seli juru a bɛ maa sɔrɔ sira caman fɛ maa min i balikuyara kuma dɔ la i bɛ seli minɛ ni sɛbɛya ye kuma dɔ i t'a minɛ ni sɛbɛya ye balikuya kɔfɛ ayiwa ni nana hakili o kuma wajibi de b'a bɛɛ lajɛlen juru sara sabu ka da kan maa bɛ sɛgɛsɛgɛ fɛn min na kiyama jɔ don fɔlɔ o de ye seli ye ayiwa a bɛ se ka sɔrɔ an balakaw fana fɛ laada tigɛcogo ani laada nacogo kan muso min e ma seli fana seli i ma lansara seli ayiwa fitiri tile binna ka sɔrɔ i ma nin si seli tile binna yɔrɔ min na k'i bɛna seli ta ka seli ayiwa i ka koli nana ni koli tigɛra wajibi do seli fana ni lansara i b'o juru sara barisa o bɛɛ tɛmɛna e kan fo ka taa don fitiri kɔnɔ e m'o seli donc fitiri seli tile mana bin dɔrɔn o y'o kelen ye juru ye donc ni koli nana o kɔnɔna la ni koli tigɛra e bɛ seli fana juru sara ka lansara juru sara o y'o cogoya ye a b'o cogoya la koli fana tigɛ cogo la seli juru bɛ se ka kɛ an balakaw la misaliya la sisan muso min ka laada tigɛra wula fɛ 5h30 wagati wula fɛ 5h30 e ka laada tigɛra walima ka se 6h yɛrɛ ma e bɛ se k'i ko k'i ka finiw yɛlɛma ka seli fana seli ka lansara seli e ma sɔn k'o kɛ e ko n b'a to ni fitiri sera siɲɛ kelen n bɛ se ka n ko ten k'a daminɛ fitiri la o ye jate dafalen ye bon seli fana juru b'i la lansara juru b'i la seli fana ni lansara de bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ fo tile ka taa bi en tant que ni tile ma bi n'i bɛna seli fana ni lansara seli ka sɔrɔ tile ma bi i t'a seli k'i bɛna juru sara dɛ i b'a seli de komi n'a di a wagati la seli fana ni lansara de bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ fo tile ka taa bi o kuma yanni tile bin cɛ 5h30 waati e ka koli tigɛra e y'a ye koli tigɛra e y'i sigi ko n b'a to ni fitiri n bɛ se ka n ko sisan k'a daminɛ ni fitiri sera n bɛ se k'a daminɛ fitiri la ten o jate dafalen ye e t'a dɔn k'e kun kan ka seli fana seli kan ka lansara seli olu dun fila de bɛ ɲɔgɔn fɛ fo tile ka taa bi o kuma o juru b'i la dɛ o kuma n'a sɔrɔ muso min kun bɛ o cogoya la ne ka koli kun tigɛra wula fɛ 5h30 waati
etizengo iko ka afoko mna seli fana seli ka lansara seli e kon ba mbiru do ko seli fana temena lansara temena ka ba donc misinga ko dro ka damna fitri la o jurubi la aywa abo chugala fana fitri ni safu o be nyoko no fe fukata si soratu wuli ma fajiri kene ka ci musume e ga koliti gara shukono 2h du matin wala 3h du matin wala 4h du matin ama foku jako ya muso e ka to ka wuli dugu kula fe ka ti yira laje ne ka koliti gara wala me ka kolimatike o nyinnenti fe nga shukon nala i wulila i tara nyegana tala walma ni sungolo walma i kanga sugurudu udi sungolo watu do i wulila 3h walma 4h ya suru koliti galendo ma be nyini fe ki ko ka fitri sili ka safu sili muso chama belogo ko fitri temena ko safu temena wo fitri ni safu de be nyogo ne fo kleka fo aywa yani fo fajiri kene kata ci fo sura tuka wuli antanga no make fitri be safu be no bon ne emission ko ke e ko ngo sai ko mi 3h du matin sera ka ba donc fitri temena safu temena donc mesinga ko ka fajiri makon fajiri sera mesinga damno na o jete dafali bo fitri jurubi la safu jurubi la ni ma sera fana la ka jurubi kanade kiyama jodo madu mesiga fen folo mina o de seli ni seli de nyane ka barato bitla ka fle ni seli manya iye hiji mi gala mo gotola iye shu mi gala mo gotola iye jaga mi bo ala mo gotola passeport tebulu o de ka passeport ni passeport tebulu ka fen to be laja o tilaje o mananga hakilito nunu na kosobe aywa abo chugala fana ni musumu fana tumetle bina ni sigike yo musodo be no hal ni uluka nulu bangira nuluka bangali jol tigara le tant duru le mois boko klebina ni madafa folo luko mbaje za fo klebina ni gadafa de kaso ka seli damne tusunga seli damne fo klebina ni gadafa bo sania ko fene ibana ka seli ko klebina ni madafa folo o bela jilin jurubila muso ka seli bala ko ni lone no dro ka joli de tuila klebina ni ko tala na matige de ka ko onye na tigara ka ko onye afora abana ni klebina ni resera na matige klem gonde be fara ka klebi woro ni klebi woro do temena sa na matige le bi ko ka seli nga ekisigi aywa joli tigara ko klebina ngon madafa joli kon tigara nga klebina ni madafa folo ko be klebina ni sigila ko klebina ni madafa folo ko manga seli eni ko tigara ni aywa bangal joli tigara ibe seli de seli balen lone no joli mumbila de no tigara hali bangedo wajibi bi ko do ka seli o yo chugo yayi doni ek mo chugo ala o fana seli juru be juru o be seli juru bila abo chugo ala fana ko yamso do fana be ko yamso klebulon vla do te seli de nasu ko mo chugo ala ko so tle wulun fla iyo ke man sili o sili juru bila de o sili juru bila ba bela jilin sara kuma anga hakrito ni ronu nuna sharati be no de nya final la khadari kitabu kono ko yajibu qada'u ma fan juru sara be wajibiya fi zimmati fembe makana min as-salawati ka wasilura wala yahillu at-tafritu faratati daga fiha ula kafarati Allah wa man sallani ma misillah كل يوم دونغودو 5 أيام تلدرسليلا فليس بمفرط أو تيجي ما فرتليني كلينكا كليدرسرا أكونلا نيبوكي سيلجور منا تشايلا تشوغو نيكا كالفا منيني لا مانا ني فاتورا كيتو تلدرسا كلينغونو كليدرسلي إتي ما فرتليني هل نيكا كالفا منينو كونلا على دتوكو يافا مسا إبي سيغولا لا تكي كوني إما مغو بسيكا فدكو كليدرو بسيلي كلينغونو تشوغو دي kle duru be seli kle kelen kono anya fo seli juru ni seli juru be mala abe daga ka juru sira wati be kle binguma kle bokmo seli juru kono be sira wati be abe fo na flate seli wati mun ni seli juru be le ko tede seli juru be sira wati be kle blenendo kle binendo kle mabiu aywa seli juru be sira wati be aywa kle duru seli bo ke chugudi ni be ake ibanga ni aseli juru mo mena mena do banga juru la ibi seli fana seli ni tlalula lansara ibo seli ka fitri seli ka safo seli ka soma seli o yitli kili ibi kila ka sega kan tukuni hal sara ngani yake ni juru sarali ibi seli fana seli ka lansara seli kana fitri seli kana safo seli kana soma seli o yitli fly aywa ibi kila ka sego nyo wala ka tukuni ka juru sarali ngani asiri ibi seli fana seli ka lansara seli ka fitri seli aywa ka safo seli ka soma seli o yitli sabai ibitla ga juru sara lenga ne tuguni ibiseli fana seli ka lansara seli ka fitri seli ka safo seli ka sogama seli o itle nani ibitla ga sego kan tuguni ka juru sara lenga ne seli fana lansara fitri safo sogama o itle duri bo tle kelen gono ka kle duru sara hal ne ga kalfam ne na ki tola ki tiki ma fratili ma sel juru ni sel juru be mo mala
atibba atila mo kan na flash sili so mada kile no ojurubila ikara arakan bakilinde alamo tise ko place ta fiu so mada kile no ojurubila ika joko bakilin sili alai o joko bakilin tise ko arakan flam place ta fiu kumana la qadarti ko man solani ma misilla kullu yawmin dungodo 5 ayamin tleduru silila falaysa bi mufarritin otikite ma faratilinye wa yaqdi aba jurusara ala nahwi ma fenchigo yaka fatatuhu aya addan chugamina in kanat hadariyatan na yasro hadaru silu dido qadaha aba jurusara hadariyatan hadaru silila hadaru sili o sili jumain mana nete vajila kuma mina sili mune jogo nan ulubebetu chugo yala bume ko hadaru sili awa siki sili mana sili fene jogo nani lansre jogo nani fidri jogo sawai aywa o chuwa nunu donc wa in kanat safariyat an-nasr ajrin dun natamasili dila qadaha safariyat ni ba sara tamasili la o koredi ni be voyage sira kani kilometre bishig an nanima silo no jogo nanani shara ba ni fe ku ke jogo fla sili fana obeke fla lansra obeke fla safu obeke fla so mala bita chugula fitri fana bita achugula donc nasr sili durin de dona ela ke to voyage sira ka eduna na ika dugula nibina juru sara iba sara juru dune ila chukuya minada kito voyage sira kan umeke fla iba sara tin chukuya la abo chukuya la fana ni sili juru tumi ila kasrebi ka dugula e voyage la kata famrefe bon itra ibe voyage sira min kan ibna sili juru in sara yeno ita sara tama sili fla la de iba sara kuma juru dune ila chukuya mina juru dune ila chukuya mina ibe juru sara ti ni min kira ki ka dugula ni voyage la ibo sara kuma dune ila ka dugula chukuya mina bon ni kuma voyage sira ka sel juru munun kellani inana ika dugu kono ka fon sira nga dugula ka ba juru munun gunduna nanga dafa ai a juru doni la chuga mana iba juru sira o chugo yala mado ni kuma mi ka famya mesiko yoroninga ako in kanat hadariyatan ni selin juru ndikira hadaru sili katirti tamasira ka qadaha hadariyatan ibasra hadaru silila wa in kanat safariyatan nakira tamasili qadaha safariyatan ibasra tamasilila سواء بد مكاكا كان حين القضاء جرسنا ما كرو في حضر بحضر دلاو أو في سفر بتما دلا والترتيب دادا نيكونكا بين الحاضرتين حضر سلف لن نيكونتي وبين يسير الفوائت أن سل تمنين فتنين نيكونتي مع الحاضرات كفر حضر سلكا واجبي مع الذكر كفر حكي الله جيكينكا واليسير سيل فتني 4 صلوات ويسيل ناني فأدنى والما مثل ناني جكرو مثل لا سيسا سيل فنا جروبي إلا لانسرا جروبي إلا أيوة نبنا أسيلي واجبي يبفروك سيل فنا دي سيلي كسوكا لانسرا سيلي أيوة والما إما سيل فنا سيلي إما لانسرا سيلي فتري ما سيلي في صفو واتننا سي halsa ibe folo ka demne sili fana de la kasoka lansra sili kasoka fitri sili kasoka safo sili hal nasri be min hal no wati beteme ibata ordre de la foni sili sira sili duruma klikin complet be ela somara jurubi la sili fana jurubi la fitri safo aywa ka demne somara sili fana lansra fitri safo ni be jurubi la o duguje somada na sisa o make worewa ko bo duguje somada sili kasoka damne kofe sisansa kulu betugutu nyona kana ngantanga na masisili duruma okmana iba damne ordre ndi lakata nati na duru ni kan sisansa kasi woroma ibe worona ndi sili kasoka na adamne kofe kana yo chuko yayi wa man kanat alayhi 4 salawat nisilna mimma mina fa aqalla wal minka dogon oye sallaha ibu nani bede sili qabla al hadirati ka ko hadar silinye walau kharaja waqtu hal wati bebo ima sogomara sili ima lansra sili ima fitri sili ima sogoma sili ima sili fana sili ima lansra sili ima fitri sili safuna nasi mo ba damne doinde la kan halsa sogomada sili fana lansra fitri kaso kana safu sili odi achugo yayi odi wo man kanat alayhi 4 salawatin ni sili nan kiram ma min kana fa aqalla wal min kan dogon oye sallaha abu de sili qabla al hadirati ka ko hadar sili nye walau kharaja waqtu halno wati bebo ويجوز القضاء جلوس رابط دغا في كل وقت واتي بلا جلنا
juru sira bɛ daga waati bɛɛ tile bin kuma tile bɔ kuma juru sira bɛ kɛ waati bɛɛ la wala yatanaffalu man mati nafila seli alayhi alqada o seli juru bɛ maa min kana ni seli juru bɛ maa min kana i tɛ nafila seli ni nafila seli ala mako t'a la dɛ ni maa ka juru b'i la yani k'a fɔ i bɛ taa kado wɛrɛ k'a ye a ka juru sara fɔlɔ n'i bɛ kado min kɛ i bɛ sɔrɔ k'o kɛ e ma farida seli fɔlɔ n ko farida kiyama jɔ don nafila de bɛ kɛ farida o réglé e ka farida yɛrɛ ma ɲa farida juru bɛ e la k'e bɛ nafila seli n'i y'a seli ala mako t'a la dɛ sɔgɔmada kelen n'a juru b'i la hali ni ye jogo ba kelen di ala ma o tɛ se k'o place ta seli juru bɛ maa o maa an bɔra ka min fɔ maa min denmisɛnnin ma tun bɛ seli bisi basa ni saya kɛra waati min na i bɛ seli ni saya famana i bɛ seli dabila ni saya kɛra i bɛ seli daminɛ ni saya famana i bɛ seli bila kuma i bɛ seli kɛ zanni kelen kelen n'i y'a masɔrɔ don min i b'o kɛ n'i m'a masɔrɔ don min i ka seli juru tɛ sara o kuma na ni e ye nin mɛn ni seli juru fɛn fɛn b'i la a tɛ bɛn wala yusalli duha a tɛ walaha seli n'i tun bɛ walaha seli ka sɔrɔ nin seli juru b'i la a dabila dɛ n'o tɛ i ka walaha ye fu ye wala qiyama ramadana sunkalo nafila i t'a seli n'i y'a seli fu don wala yajuzu la foyi tɛ daga seli juru bɛ maa min na foyi tɛ daga a ye fo n'a kɛra jumɛn ye dɛ illa shafu wal watru fo n'a kɛra shafu ni watru ye o de bɛ daga a ye maana safo kɔfɛ an bɛ joko saba min seli wal fajru ani rakatul fajri i bɛ se k'o seli wal idani ani selinjini ni seliba i bɛ se k'o seli wal khusufu ani tile nɔrɔ tiɲɛ seli i bɛ se k'o kɛ wal istisqa'u ani mini ɲini seli inshallah. Osama fi Madina Bamako, Amuzama fi Madina Bamako, Sherifu Osmane Haidara. Ya ilaha alamina, ya wali al-mu'minina. Kun mujiri inda qabri, kun mujiri inda qabri, kun mu'inni inda jisri. Ya ilaha alamina, ya wali al-mu'minina. كن مجيري عند جسري يوم ضاد الأخسرين ويا إله العالمين يا ولي المؤمنين لا تخيب ظن عبد لا تخيب ظن عبد قد أتاك في كيد ويا إله العالمين يا ولي المؤمنين يا إله العالمين يا ولي المؤمنين ويا إله العالمين يا ولي المؤمنين كيف ترقى رقيك. Ayiwa an bɔra ka min fɔ sisan seli juru bɛ maa o maa la a tɛ bɛn o ka nafila seli o de wala yatanaffalu man mɔgɔ tɛ nafila seli alayhi alqada'u juru sira bɛ maa min kan wala yusalli duha a tɛ walaha seli wala qiyama ramadana a tɛ sunkalo nafila fana seli wala yajuzu lahu foyi tɛ daga ye illa shafu fana kɛra shafu ye wal watru ani witri wal fajru ani rakatul fajri wal idani ani selinjini ni seliba seli wal khusufu ani tile nɔrɔ tiɲɛ seli ni tile nɔrɔ tiɲɛna wal istisqa'u ani mini ɲini seli ni sanjiko gɛlɛyara wa yajuzu a bɛ daga liman mɔgɔ ye alayhimul qada'u juru sira bɛ maa minnu kan an yusallu jama'atan u ka seli jama iza stawati salatu minnu ka seli damakɛɲɛna kunu seli fana bɛ ne la juru bɛ e fana la an ka jɛ ka seli ɲɔgɔn fɛ baasi t'o la wa man nasiya ni maa min ɲinɛna adada maa fɛn jate kɔ alayhi fɛn b'a kana minal qada'i ka bɔ juru sira la salla adadan a bɛ jate seli la yabqa ma'ahu shakkun siga tɛ to a fɛ min na seli juru ka ca i la komi an bɔra k'a fɔ sisan cogo min e yɛrɛ t'i ka jate dɔn bilen e kɔni b'i ta kɛ seli o seli i b'i ta kɛ seli o seli f'i yɛrɛ ka taa bila i kunna a mana kɛ cogo cogo sisan b'a sɔrɔ kɔni alhamdulilayi n ka juru banna nka kuma o kuma n'i bɛ seli juru sara i b'a daminɛ seli fana lansara fitiri safo sɔgɔma o ye tile kelen i bɛ tila ka segin o kan tuguni ka juru sarali ŋaniya seli fana lansara fitiri safo sɔgɔma i b'a kɛ ten cogoya de la o kuma na i bɛ nafilaw seli waati min i tun bɛ walahaw seli waati min na n'o i ka walaha seli waati seli komi i delilen don a la yanni i ka fɔ i bɛ walaha seli i b'o kɛ ka dɔ bɔ i ka juru la ayiwa n'i wulila dugukila fɛ nafila seli i delilen don o la i delil'o la dun fɔra ko ni seli juru bɛ maa min na k'a tɛ bɛn i ka nafila seli n'i wulila dugukila fɛ yanni i ka fɔ i bɛ nafila seli i bɛ dɔ bɔ i ka juruw la an ko maa bɛ se ka tile duuru sara tile kelen kɔnɔ hali ni k'i bɛ tile 10 sara tile kelen kɔnɔ o bɛ bɛn jango dɔrɔn juru ka bɔ i kana wa n bɛ masa in deli fɔta ninnu ala ka bɛɛ lajɛlen ni sababa bɛn o kumana fɛn min ye lakadari ye halisa an b'o walanda de kan ni ala sɔnna ma ni ala ye sigi wɛrɛ latigɛ
lakadari sujudu sahabi no e kabla nin balay amna to de damne alaka jenkon nala mami la selinka oma o ye Abdoulaye Adam Traoré nale be wele ko bare nga juru sira Malitel 66 80 65 94 66 80 65 94 Orange 76 42 89 22. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. عليك يا خير هادي وسلام مجادة والثناء واللوات عليك يا خير هادي والسلام مجادة والثناء صلوات عليك يا خير هادي والسلام مجادة والثناء كيف ترقى رقيك الأنبياء يا السماء